ma bi araba bena benembe na zarasan kalo sabana mars kalo bi o kle mugan duru ke ba fla ani muga ani woro sama farafin kalo be no ye selfitinin kalo ye bi ale kle wolo vlaye san kalo tana do yira samba kele kemenani ani binani ani wolo vla sa do go de bi ke alaka nye ka dama bakrwa fola bi kuna funu fle wulige jo ke bawe wulige jo do ke tribala ka fe kari shufla fe ne ka du jande na ka wulige jo do ke ne ya sora radio barakela do tume ne ya sora na tume ko steido ma lago do ne mba kana le fa ka kla ka mawre mene kata ko kera to la kuna funu yenye foliko la marskalo ale kle mo ani woro o we mo hakla jingi mi ka do fo bingana de fanga na musa tara mahina na ale ka fanga o dafrila ka beni o ka beje fanga ni kana nga jamana ko na yalma o bila ma be chogodi ismail fana ale bino nyefai kuna funu yenye foliko la mi ka do fo wulige jo ke baw o wulige jo do ke kera nyono ale klomba wore la ka segana kana chendo ke o ko kera to la kuna funu yenye foliko la nunde bina ka kuna flop ma bi ka fra kuna funu wore bina fra la so bala kana dinga fa black klubali alaka nyeka dama kuna funu ambala bine kalona ka fo wulige jo ke bawo oluga wulige jo bini asoro lakana bala ale ku ngoro fo la sirbara ka fe ko ni watla bayna wulige jo ke bawo ko meka wulige jo ko ni ka se ka se ko jija ka nyesi sirbala bi nyono fe kari shufala fe ni ka duguje ndenena ku ye wulige jo do ke ka se na radio barakela do kana ale kasara ni na fa ka so ka klaka mawre mene kata ya saka ni sira dama dodoro be ni wati na ale bambulo watina ka basir bala bara inkira tuma bida nya fa to ni jamne jene ka bobini to la sine jara ke wasir bala be nyono fe la sana jara anye kuna fon soro ko dimashido no bena marskalo klemwa ani flama ko marfatiku ku dona sirbala radio barakela do ko ga marfati wala ko bonan na ka klaka mawara mene ka ta ko kera to di ya fo to ma ble kulbala kala to jati kam sungolo ko ni jola la fete sirbala ko nya yo fe folo damino nano nga kadi ataki o ma jola nge ya fu go mugo nya ku go mugo begabo ubna sirbala ci donc duera nya moy alam na ku ga mino njegata angonu mo la je dongo do shuma di klema di sari shu ka duje ndene no nana kana dugo na tala ka tangara ju barakala do fo ba fo ko sedi choro so fla de ba fo yin ngal ga kile la ko ka te tala ka ta kile so ka tro ka ta ga dele ka mine ga marfa chala muso nyana ka ko bra ku ba ajen muso ko ga na ajen to mo ko wara mino tala noy am mi ngono fo du do nu tubo save ga chu bunna sa do de fe ga temo mo do de la teni balma fa wal ga ni balma ga na folo chen muna ette se ga fo mo do de bu bulu mi ma funye aina nwatina dozo beta aina nwatina famo beta miemi no go ndala kenigala dumina kana ga keniga ode tle do de nye do ode na kana bara ko la nyata chato ni chato nu na kana keniga hu joke ku ko selga na ti jinga no ngolo era ni sanja nu na dabal srile tawo ta on dozo la ga ulovla njana no kuna fon so no ma do du ko na bila ti do nu ko ndono o ba so ron sala de ka mbanyo ti do donc ti bo sa ko de bul sra fede kena kenga muna tisega fo ande ba jamana donde koso dugu don dozo famo ambe de kele famo tisega na baraka show ni dugu don ya moriate ode ba funya anyu ye nyorena no tifo fama abado chiko ubu boro ro ka ta ro do lo witama dugu do de fe ka ta dugu do na ma mbolo di nyoma ke bara ndi blessing le go fama tisega le ko fe fio te mi ko sirwa la ko de angi jangante ke di nyoma ke kelenge nyote femi yela na nyinde minda yo dozo ko yoro do ni aw titai garo nu sila tasma de dola ubita ka to o mo go sa ko fujen ka ga dozo ka an marfa o ma sanga da o ma dumi ngono o tate o tise ka dugula on tise ka go dugula an ande ka de dinyoma ken gelenge ke kelemba note seven fo ngaludu ma do de jema ni ko ke danu nunye dozo talave dozo seglave muna aru be ko ka te ken gala muna tise ka fo ko ave tando na wele ga on dala ka ta ukon amana fale mino biyo ko sirbala ka do yugo mino cheka sirbala bla o kuma we chenwa o kuma we chen idama dugu nyema ara mino na da o dewga mino njega bul mo ma ga mine che ni nunu ndala kuma ko to anga mo ay bo mo ma bola yu ka moyo mbara ni be ka ja fadela mo ko de bunya mimi wele ka onja te mine ka funya sete araba era surashu kum ya dozo kum ya mbebe mununu na surashu tala ka donge onyoru fona do na ka kono do ma do ka kono afalo fu bala ka tasma ke ga yoro jen gitro ndala ma de bu bulo mi mo njate mine ka funya aina beta ikira fa mami mala fo ka fa be kenna na mo ke minu ko mobli jenna do ngo minu ko mboto jenna chini turu da be jenna ala de bodo way titoy na jaga mbolo di nyomo note turi ma mbela nunu agla mbeti bangi dongili nyo do fo bi shinu nani do ereb na enu kisege nyano edu fa bana ka bay ibi du sago dafe yami mi femba nunu fana nyi anu tlo udebe dugu kona wo te jema berere
olu bi se ka kɛnɛ kɛ aw minnu ko jama ka ca aw tɛ se ka lakanani kɛ aw de bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la. ni tun ye Lansana Jara ni tun yeli kan ye ka bɔ Siribala donsola ka don kuma tɛ dɔrɔn wulikajɔ minnu bɛ kɛ ka ɲɛ suma ko dugudenw ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka se k'i tɛgɛ da takurunda kelen na ni maaw ye waleyaw kɛbaaw ye u bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ ka na maaw ka kunnafoni olu donsow ma ka fara faamaw kan ko a dɔ bɛ dɔ la olu bɛ se k'u kunbɛn u bɛ gɛlɛya minnu ta ka ɲɛsin maaw ma ka fu sira dan an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ɲini k'a basigi n'an bɔra Siribala hali bi ɲɔnɔ mara kɔnɔ na kulanba wɛrɛ ale bɛ ɲɔnɔ kasubonba bɛ yɔrɔ min na waleyaw kɛbaaw n'o ye marifatigi kelen n'u ye k'u ye wulikajɔ kɛ nɛnɛ Siribala ne ka dugujɛ kununko tarata la Malimana n'o donsola ka dɔ tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa lakodɔnnen kun don n'a bɛ wele ko kulu ka sanga ni gɛlɛyaw ye ale wulila ka bɔ yen a bɛ kulanba wɛrɛ la n'aw hakili b'a la u deli ka taa nɔfɛ a n'a ka denbaya k'u bɛ taa marifa cɛla foro la u kɛra marifatigiw senfɛ f'a ka masintigi o ni tora o la ka daminɛ o na fo sisan u bɛ kulu yɛrɛ de nɔfɛ nɛnɛ sufɛla fɛ ne ka dugujɛ kununko tarata la u nana nɔfɛ ka na fɔ a kɔ min y'a ka bitigiw ye ka nin bɛɛ lajɛlen jeni ka tila ka taa n'u sen fila ye maa caman ka fɔ la ko wulikajɔ ka kɛ min ye lakanabaa ye n'a feere min bɛ ka giriya ka se ka fu siri walajɔ kɛbaaw ka wulikajɔ dan na an bɛ dugawu kɛ jamana in kolosuma a bɛ bɔ kɔrɔ bɔ tilebase masarama ale k'an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye ni seli o ye nisɔndiyakoba ye nka o n'a waati kole kɔnɛ na a bɛ kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin dɔw ma min ye siraban kasaraw ye olu dɔw bɛ k'a kɔnɔ na ɲinɛ seli yɛrɛ k'a daminɛ seli fitinin k'a daminɛ daminɛw na ka na se a kɔ tɛmɛnen ma kasara minnu sɔrɔla n'o dɔw ye siraban kasaraw ye min ye hôpital Mali kɔnɔ na kɛnɛya tigilamaaw bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɔ ku ɲɛna walima Dr Adama Togola ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kalo tile 18 n'o ye ka kɔnsili ɲɛ an ye accidenté dɔw sɔrɔ u bɛ taa mɔgɔ 28 ɲɔgɔn na a cɛw ye mɔgɔ 13 ye musow ye mɔgɔ 15 ye bon denmisɛnw fana tun b'a la mun si ma se san 15 ma o ye mɔgɔ 9 ye bon selidon yɛrɛ an ye mɔgɔ 22 de sɔrɔ accidenté la o mɔgɔ 22 la cɛw tun ye mɔgɔ 16 ye musow tun ye mɔgɔ 6 ye donc denmisɛnw mun fana si tun ma se san 15 ma olu bɛ taa mɔgɔ 9 na bon seli kɔfɛ n'o ye juma ye an ye mɔgɔ 23 sɔrɔ n'o ye accidenté ye o mɔgɔ 23 la cɛw tun y'o la mɔgɔ 18 ye musow tun y'o la mɔgɔ 5 ye donc denmisɛnw mun fana si ma tɛmɛ san 15 kan olu tun bɛ bɛn mɔgɔ 6 ma a bɛɛ lajɛlen n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tile 3 in kɔnɔ u bɛ taga jɔ mɔgɔ 73 de la accidenté an y'o de sɔrɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ mun yɛrɛ nana dɔgɔtɔrɔso la ka na o yɛrɛ lajɛ n'an b'a fɔ ma ko consultation n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan urgence kɔnɔna na o bɛ taga mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 28 na an bɛ se k'o fɔ ko ɲinan ta fisayara ni salon ta ye ka sababu kɛ salon ta accident ɲinan ta cayala n'a ye dɔɔni parce que salon ta tun ye mɔgɔ 61 ye ɲinan ta ye mɔgɔ 73 ye mais ɲinan ta min kɛra ɲinan ta la n'o ɲɛna kosɛbɛ parce que an ma mɔgɔ ma to siraban kasara la ɲinan ta la mais salon ta la mɔgɔ dama tora salon ta la donc o b'a yira k'a fɔ salon ta juguyara ka tɛmɛ ɲinan ta kan parce que mɔgɔ ma to ɲinan ta la ne bɛ se ka min fɔ o la pour que ka siraban kasara ka a dɔgɔya dɔɔni donc mɔgɔw bɛ se ka disposition mun ta o ye ka sira sariyaw yɛrɛ respecter fɔlɔ mɔgɔw kana taa vitesse la kosɛbɛ o ye kelen ye mɔgɔw fana n'o bɛ bolimafɛnw boli surtout bolimafɛn sen fila o ka kan ka casque don kunna donc o yɛrɛ lakana donc an ye jateminɛ kɛ fana k'a fɔ sisan moto telimanitigi ninnu olu de ka siraban kasara ka ca kosɛbɛ donc ka sababu kɛ a caman bɛ yen o bɛ moto telimani ninnu boli permis t'o bolo a caman bɛ yen o bɛ moto telimani ninnu boli o tɛ se moto la donc o bɛ tila ka mɔgɔw ta surcharge la tuguni donc o ka kan ka dabila moto telimani yɛrɛ pour que k'a boli condition de kan ka k'a la a tigi kan ka gilet don pour que k'a yɛrɛ identifier ka bɔ mɔgɔ tɔw la ani a ka moto plaquew fana kan ka kɛ moto la permis fana kan ka k'a bolo. ni tun ye Dr Adama Togola ni tuyali kan ye hôpital du Mali la kasara min kɛra yarabi an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ n'olu bɛ bana dilan kan ala k'olu ɲuman wele minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu tora la ala ka lahara sɔsuma ye yarabi an tɔw ala k'an kisi kasaraw ma n'an bɔra ye jiko gɛlɛya ni waati na ani kuranko gɛlɛya tubazana nafaji olu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba b'olu ka bibi na sanko jiko gɛlɛya yɛrɛ la maa dɔ b'o sera d'a ma an k'o lamɛn. an bɛ yɔrɔ min na sisan jiko gɛlɛyalen b'an fɛ yen kosɛbɛ ani kuranko parce que munna pano minnu b'an ka yɔrɔ la dumazana yen nɔ nafaji yen nɔ parce que a pano ninnu bɛɛ bɛ marché ni kuran de bon n'a fɔra kuran yɛrɛ tɛ yen nɔ pewu an tɛ kuran yɛrɛ sɔrɔ kuran yɛrɛ tɛ yen pewu depuis 6 heures du matin ne yɛrɛ bɔra ka taa fara musow kan ka bidon cɛ ka taa bon an ye bidon cɛ ka taa an selen nɔ tuguni an taara sɔrɔ ko kuran tɛ yen an ka dukɔnɔmuso ninnu bɛɛ sigilen bɛ ka kuran makɔnɔ hali denmisɛnnin minnu tun bɛ yen n'olu bɛ bɔ labaara la an bɛɛ bɔ bolabaara la ka t'u bila bidon kɔlɔsili la mais en même temps fɛnɛ mɔgɔw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn ka bidonkow la u bɛ ka ɲɔgɔn ka bidon suɲɛ fɔ ɲɔgɔnkow nalen don f'a bɛ kɛ kɛlɛw ye bon châteautigiw fɛnɛ obligera k'u ka château da sɔgɔ dɔw yɛrɛ u ka château kunkolo yɛlɛma u ka sokɔnɔnaw na vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ yɛrɛ la jiko gɛlɛya b'an kan bi nafaji dumantana nafaji kosɛbɛ parce que ni faamaw kɔni sera k'a lajɛ k'an dɛmɛ kɔni a château ko la vraiment château bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ k'an degun kosɛbɛ bon vraiment
kɔni kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye parce que an bɛ wagati min na sisan u y'a organiser k'a kɛ an bɛɛ ka bidon tantan fa bi i bɛ se ka bidon de ye bidon jɔkun dama ka jan so ye gɛlɛya kɔni b'an kan jiko la nafaji yɛrɛ 100% gɛlɛya b'an kan yɛrɛ an bɛ faamaw de deli dɔrɔn vraiment k'u hakili to an na nafaji fanfɛla bi an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya ba de b'a kan vraiment ni faamaw kɔni sera k'u kɔfila n'a a jiko la kɔni vraiment a bɛ wusaya ma parce que ni somajabu ta yɛrɛ sera ka teliya o de b'anw tɛmɛ bi ka tɛmɛ château kan parce que château min bɛ yen n'a bɛ se nafaji k'a bɛ ji fɛnɛ sɔrɔ o château man ca parce que a yɔrɔ dugukolo ka gɛlɛn château ninnu fɛn fɛn bɛ ka se très généralement ni min ye baara daminɛ dɔrɔn sɔɔni u bɛ na u b'a fɔ ko pompe tiɲɛna ni min ye baara daminɛ kalo kelen kalo fila u bɛ na u b'a fɔ ko fɛn dɔ tiɲɛna o kuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ technicien bɛ ka o réparer n'u ye baara daminɛ tuguni a dɔw bɛ yen a dɔw fɛnɛ ji nɔgɔlen don n'a ji bɔra a tɛ se ka kɛ foyi ye vraiment an bɛ yɔrɔ min na wagati min na sisan faamaw k'u kɔfila an na n'u kɔni sera k'u kɔfila a bɛ diya n ye walahi bilahi sinon an bɛ yɔrɔ min na bi musokɔrɔbaw denmisɛnninw cɛw cɛ dɔw yɛrɛ dɛsɛlen don ka taa baarayɔrɔ la ne yɛrɛ min filɛ nin ye a kuma la na ala cɛ kabi 6 heures ne bɛ château da la n taara château da la yen nɔ vraiment château wari ka ca bidon den kelen dɛrɛmɛ 5 oromɛji dɛrɛmɛ 20 bidon den kelen dɛrɛmɛ 20 oromɛji bidon den kelen château dɛrɛmɛ 5 vraiment gɛlɛya kɔni b'an kan tiɲɛ yɛrɛ la ni faamaw kɔni sera k'u kɔfila na pour que dɔ bɛ se ka bɔ gɛlɛya in na a bɛ diya n ye kosɛbɛ walahi somajebu ka réseau a ma s'a ma kosɛbɛ parce que munna an ɲɛ b'a la yanni ka se Dumanzana fɛrɛ yɔrɔ la an ɲɛ b'a la a bɛ komi u ka réseau danna yen nɔ parce que o bɛ ka dingɛ dɔw sigi sisan an ye ɲininkali kɛ yɔrɔ ninnu na olu ko k'a ma ko oromɛso de bɛna don yen nɔ bon ko oromɛso bɛna don yen nɔ mais a ma se fo nafaji ka yɛlɛ ka taa Kuruju la a ma se yɔrɔ ninnu na fɔlɔ vraiment an yɛrɛ kɔni an tɛ ban dɔn nin fɛn na parce que a gɛlɛya tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ de bon n'a fɔra yen na sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na nafaji bɛ mɔgɔ si tɛ min dara sunkalo kɔnɔna na sunkalo kɔnɔna na musow tun bɛ wuli suguri labɛn ni fɛnw na denw bɛ bɔ de ka dayɛlɛ i tun bɛ daw de yɛlɛnen ka bila mɔgɔw bɛ bɔ dɔrɔn u bɛ taa jiko de la i bɛ bidon ni mankan mɛn sunkalo kɔnɔna na ka sunkalo tile 30 bɛɛ kɛra i bɛ bidon ni mankan mɛn i bɛ bidon ni tonton ni mɔgɔw ka da la finalement hali mɔgɔw yɛrɛ tun tɛ siran bilen k'a fɔ insécurité ni fɛn ninnu na parce que munna tout i bɛ jama de carré kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa jara de sigi sa château daw la ka thé wuli ka fɛnw wuli mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ suguriw fɛnɛ dun ye bon vraiment an bɛ waati min na sisan an yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu bɛ se ka ban cogo min na parce que nafaji gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ tilema mana bɔ dɔrɔn a château ninnu bɛɛ ji bɛ ja bon surtout kuranko yɛrɛ fɛnɛ faralen don a kan château minnu bɛ yen nɔ a caman bɛ marché ni kuran de bon kelen min bɛ yen n'o bɛ marché ni panneau ye bon kelen yɛrɛ vraiment o kelen fɛnɛ kelen bɛ gɛlɛya ye an kɔni nin kɔni André an t'a dɔn k'a fɔ nin wagati kɔnɔna na kɔni a bɛna se ka juguya ka cogo min sinon ɲinan ta yɛrɛ de juguyara ka tɛmɛ san tɔw kan surtout an tilema min bɔtɔ filɛ nin vraiment an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na tilema in kɔnɔna na vraiment ni tun ye Dumanzana nafaji ka dɔ kan ye gɛlɛya min b'u kan jiko la an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya n'an bɔra Dumanzana nafaji an bɛ taa jamana kɔrɔnfɛla fɛ an songo ko jiko gɛlɛya kɔni ani kuranko gɛlɛya kɔni ko yɛrɛ kelen bɛ gɛlɛyaba ye bi an songo min ye Yusufu Musa ka bɔ an songo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn a bi tile 2 bɔ kuran kɔni tigɛra an sɔngɔ ye a dɔ labɔra min la o ye carburant ko gasoil de banna EDM bolo kan donc EDM mɔgɔ minnu bi yan u ko gasoil min bɛ a t'a bɔ pour que u ka se ka kuran di mɔgɔw ma kuran tigɛ in a kɔlɔlɔ ka ca a bɛna puisque kuran filɛ tan n'a bɛ an sɔngɔ ye mɔgɔ caman ka dahirimɛ de bɔ kuran na minnu bi tailleur ani soudeur ani i n'a fɔ muso minnu bi jɛgɛ ta ka taa a feere Niger donc o bɛ faut que u ka glace sɔrɔ ni kuran tɛ a ka ko ka ca o la n'i y'a ta sisan an sɔngɔ kɔni mɔgɔw bi ka a ɲini faamaw fɛ o ka kɛ cogoya bɛɛ la pour que kuran ka se ka na puisque a caman dahirimɛ de bi bɔ kuran la donc EDM mɔgɔw u ye kunnafoniya di faamaw ma u ye sɛbɛnni kɛ ka a bila ka taa yɔrɔ bɛɛ la pour que kuran ka se ka na joona puisque ni kuran tɛ surtout funteni ba de bɛ an sɔngɔ ye a kɔlɔlɔ ka ca mɔgɔw kan. ni tun ye Yusufu Musa ni tun ye ale kan ye ka bɔ an ka songo an bɛ dugawu kɛ jiko gɛlɛya min ni daba kɔrɔfɔw la n'o ye kuranko fana ka taa se tajiko gɛlɛya de nin bɛɛ lajɛlen kɛ ala ka ko bila nɔgɔya hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye kungo tɔgɔla don o baaraw bɔra ka ɲɛnɛmaya ka jamana kɔnɔna na mars kalo tile 21 o min kɛra kungo yɛrɛ mun ye kungo kan ka lakana cogo di nafa jumɛn de bɛ kungo la o kɛra baroda kun ye kungo yɛrɛ a lakanani cakɛda o ɲɛma Amidu Tandina ale ye kuma barata ni ka ɲininkali k'ale la kungo yɛrɛ bɛ cogo di a b'o ɲɛfɔ ye général Ousmane Sidibe a ye kuma min fɔ o ko senfɛ an ka lamɛn. Inspecteur général Ousmane Sidibe, ancien directeur national des eaux et forêts. Kungo bɛ kɛ sababu ye ka wari don jamana kɔnɔ ka baarada dayɛlɛ parce que munna n'i y'a ta k'a lajɛ an ka kungo bolow bi kɛ sababu ye jiri bɛ tigɛ a la jiri bɛ tigɛ a bɛ kɛ fɛn caman a bɛ kɛ armoire ye a bɛ kɛ bureau ye a bɛ don sojɔ la tout ça la donc o y'a damana baara de ye togodala mɔgɔw bolo n'i ye jiri ta k'a lajɛ ale bɛ don a fɛn caman bɛ don kungo bolo fɛn caman bɛ don pharmacie la kɛnɛya sira kan caman bɛ ko ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni kungo bolo tɛ an ka jamana sigin bɛ bagan mara ni mɔni ani
Sénégal kungo bolo de b'a to an bɛ ji sɔrɔ parce que ninnu bɛɛ guloma ye ji de ni ji tɛ yen sɛnɛ tɛ yen ni ji tɛ yen bagan mara ni mɔni tɛ yen ka t'o la il faut bagan ma min ka dumunikɛyɔrɔ sɔrɔ bon kungo bolo de bɛ nin bɛɛ garanti nin fɛn saba ye e k'a lajɛ jamana min gulon b'o la a ka nafa sɔrɔ gulon b'o la donc ça veut dire que kungo bɛ nafa se jamana ma o kɔfɛ kungo fɛn caman bɛ yen i n'a fɔ kungo jiridenw sikɔlɔ dabakunba nɛrɛ saba ni kungo fɛn caman kungo sogo caman bɛ yen bɛɛ ye nafolomafɛn bon ninnu bɛɛ tɔbɔtɔbɔli bɛ kɛ sababu ye ka baara di jamanadenw ma o t'a bannen n tila k'a jira ko ne k'a fɔ an bɛ yɔrɔ minnu kɔn ka labɛn k'a ɲɛ ka kungo sogo bila a la n'an ko ma ko parc biologique parc d'attractivité donc olu mana kɛ olu fana baarakɛyɔrɔ de bɛ dayɛlɛ a la tiɲɛ tɛ wa mɔgɔw bɛ taa wari bɔ ka don ka taa fɛnw lajɛ mais kɔnɔna na feerekɛlaw bɛ na tiɲɛ tɛ olu fana b'u dahirimɛ sɔrɔ fototalaw bɛ na olu b'u dahirimɛ sɔrɔ minnu bɛ mɔgɔ ta ka taa n'a n'o ye taxi ni karo ni moto taxi olu bɛɛ tɛ dɔ sɔrɔ donc voyez que kungo bolo bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ se jamana ne hakili bɛ min na kɔni tiɲɛ na a san na o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ embargo bɛ ko caman jɔra o bɛɛ n'a ta an sera k'an débrouiller ka miliyari 2 ani miliyɔn 87 di bon service bɛ daminɛ bɛ se ka miliyari 2 ni miliyɔn 87 don faso kɛsu la yɔrɔ o b'a jira ka dɔ bɛ yen mais o yɛrɛ an ma baara kɛ koyi n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna an ma baara kɛ a san ni baara kɛra ɲɛ ma fɛn bɛ se ka don min ka ca nin bɛɛ donc hali bi effort baw de kan ka kɛ pour que mankanka in bɛ c'est-à-dire min ma se ka sɔrɔ hali bi ka t'o ɲini a caman bɛ sɔn ka sɔrɔ produit forestier non ligne de la ne bɛ fɛ an ka ba don o de la produit forestier non ligne jumɛn fɛn o fɛn bɛ se ka bɔ kungo la ka sɔrɔ ko kɛnɛma don kungo la o y'a sikɔlɔma ninnu n'a zaban ninnu ni a nɛrɛ kolo ninnu ninnu ye fɛn ye ninnu ye nafolomafɛnw ye diɲɛ kɔnɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan olu bɛ se ka tɔbɔtɔ k'olu labɛn ka ɲɛ k'a sɔrɔ an ma taa jiri tigɛ an ma charbon bɔn an ma foyi kɛ n ka wele kan ye min ye o bɛ jamanadenw k'u bolo ɲɔgɔn ma an ka kungo la bɛɛ ka kungo kɛ o k'i kungo ye journée mondiale in y'o de jira an na k'an k'a to bɛɛ ka kungo k'i kungo ye bɛɛ ka dɔn ko kungo y'an bɛɛ jɛ ye muso furakɛ ta tɛ gouvernement ta tɛ bɛɛ jɛ de don ni bɛɛ y'a faamu don min ko bɛɛ jɛ don y'a ye tɔtɔli bɛ ni tun ye autofort directeur kɔrɔ inspecteur général la Ousmane Sidibe ni tun y'ale kan ye Amadu Tandina ale ka kuma bara la don in kama kungo nafa min ka se k'i da so ma n'an bɔra ye Croix Rouge malien olu ye fara ɲɔgɔn kɛ se ka ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw kɛ cogo bɛ cogo da n'u b'a fɛ ka wulikajɔw kɛ miliyari 21 bujango ka se k'o kɛ ɲini fɛn n'i y'a sɔrɔ ne k'o kɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsi maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya b'olu la k'an ka jamana kɔnɔna na o ko sen fɛ min y'a ko ɲɛma ye n'u Mayiga ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bon an ye partenaire wele ka aw yɛrɛ journaliste wele que an ka plan ɲina plan ye an bɛ fɛ ka wari hakɛ min mobiliser pour que ka population dɛmɛ Mali kɔnɔ an y'o plan de an y'an wele pour que k'o plan de lancer donc o plan kɔnɔna na an bɛ fɛ ka miliyari 21 k'o mobiliser ɲina bon o miliyari 21 na déjà an Croix Rouge n'a dɛmɛɲɔgɔn Croix Rouge tɔɲɔgɔn an sera ka miliyari 12 mobiliser pour 2026 maintenant a to an bɛ fɛ mɔgɔw k'an dɛmɛ partenaires k'an dɛmɛ gouvernement k'an dɛmɛ mais surtout partenaires internationaux k'an dɛmɛ pour qu'an ka se ka o wari mobiliser ka se ka maliyɛnw dɛmɛ ka se ka population dɛmɛ parce que aw b'a dɔn cogoya min na Mali Croix Rouge an bɛ Mali fan bɛɛ tɛ Mali dugu tɛ Croix Rouge tɛ yɔrɔ min na bi bi in na financement caman tigɛra diɲɛ kɔnɔ o financement fana tigɛra Mali kɔnɔ n'i y'a ye ɲina financement n'i y'a ta 100 sara la 40 ni ko de tigɛra donc o 40 ni ko tigɛlen o y'a kɛ organisation humanitaire caman de bɔra dugu caman na u y'u retiré ka bɔ Mali la donc o organisation n'u y'u retiré ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ Croix Rouge bɛ yen bon population tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ni Croix Rouge tɛ alors donc o de kama financement tigɛli o y'a kɛ poids caman de bilala Croix Rouge yɛrɛ parce que population ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen hali ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen u bɛ taa Croix Rouge de nɔfɛ mais bi bi in na i bɛ taa région caman na organisation caman tɛ yen Croix Rouge dɔrɔn de bɛ yen donc o de kama an bɛ fɛ partenaires donateurs partenaires techniques financiers u k'an dɛmɛ pour qu'an ka se ka o wariw mobiliser pour que ka ɲinan 2026 la an ka se ka mɔgɔ minnu bɛ degun na an ka se bon ɲinan an bɛ fɛ ka mɔgɔ 2 ani 700 de n'i y'a 2 ani 700 o ye mɔgɔ minnu an ka dɛmɛ bɛ s'u ma directement o tɛ mɔgɔ minnu dɛmɛ bɛ s'u ma indirectement de mais dɛmɛ bɛ na se mɔgɔ minnu ma directement o ye 2 ani 700 bon a dɛmɛ o bɛ taa a dɛmɛ sugu ka ca a kɛnɛya b'a la mɔgɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la k'u dɛmɛ dumuniko fanfɛla o fana b'a la so ka yɔrɔw d'u ma u bɛ se ka don yɔrɔ minnu na o fana b'a la ka se ka wari yɛrɛ d'u ma pour que u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ bɛɛ b'a la salon an ye wari hakɛ min distribuer k'a di mɔgɔw ma pour que u se a ka ca ni miliyari 2 ye an y'o di population ma mɔgɔ déplacés b'a la minnu fana tɔɔrɔw nɔ na olu b'a la minnu u bɛ taa déplacés u bɛ taa jigin mɔgɔ minnu kan fana olu b'a la parce que Mali la bi bi in na mɔgɔ caman bɛ déplacés de ye mais population minnu ma b'u nɔ na olu fana bɛ gɛlɛya u bɛ gɛlɛya min na o ka jugu ni déplacés yɛrɛ ta ye u bɛna jigin minnu kan fana olu fana bɛ o gɛlɛya kelen de la donc an ka dɛmɛ bɛ se déplacés ma mais a bɛ se population ma minnu ma b'u nɔ na minnu fana bɛ o gɛlɛya kɔnɔ ani u bɛna jigin mɔgɔ minnu kan donc ani fana migrants minnu bɛ taama sira kan olu fana u bɛ dɛmɛ parce que ɲinan a y'a ye mɔgɔ min u ye mɔgɔ min gɛn ka bɔ Mauritanie a ka ca ni mɔgɔ 10,000 ye o mɔgɔ 10,000 Croix Rouge kelen
kelen de tun bɛ Kayi région na pour que k'u dɛmɛ ka dumuni d'u ma ka se ka u ka transport d'u ma ka se ka finiw d'u ma Croix-Rouge kelen de tun bɛ Kayi alors donc o caman fana de bɛ région caman de la donc an bɛ fɛ an ka se ka nafolo mobiliser pour que an ka se ka continuer ka population de ni tun ye nu maiga ni tun ale kan ye Croix-Rouge malien o nɛɛma don a kɛnɛ kan ministre sɔmɛnɛw ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ni bunadamadenya dɛmɛ o sabatili ma o ministre i tɔgɔ la Abdoulaye Keita ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan an ka lamɛn. An ka bi lajɛ in bɛ Croix-Rouge mɔgɔw ye programme dɔ labɛn n'u kan ka baara minnu kɛ ni ɲinan san in kɔnɔna la san 2026 in kɔnɔna la donc u ye a programme labɛn ka na programme présenter an na an n'an partenaire an k'a lajɛ an bɛ jɛ k'a labaara cogo di n'i y'a lajɛ Croix-Rouge bɛ baara min kɛ ka dɛmɛ min na nati action humanitaire kɔnɔna la k'a daminɛ kɛnɛya la k'a kɛ n'o y'a sɔrɔ ni kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ni lujura ye mɔgɔ minnu sɔrɔ olu baara ninnu de fara-faralen bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ san kɔnɔna la u bɛna mun de kɛ 2026 kɔnɔ donc o kɔnɔna la u ye baara minnu kɛ 2025 la san 2025 u y'o yira anw na minnu fana bolo dalen don san 2026 la u y'olu baaraw fana boloda k'u yira k'a yira olu yɛrɛ fanga ye mun ye donc n'i y'a lajɛ kɛmɛ sigi o kɛmɛ sigi la olu yɛrɛ sera ka 56 sɔrɔ k'o fara donc u mago bɛ 44 ye o dafa ka ɲini walasa an ka jɛ k'an ka jamanadenw dɛmɛ minnu bɛ degun na a kɛra sigida fɛn o fɛn na région t'a la région ma sugandi o bɛ Mali fan bɛɛ a kɛra fan o fan ye walasa ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ o lujuraw kɔnɔ k'u dɛmɛ ka bɔ o degun in kɔnɔna la donc an nana n'an partenaires ka n'o de yira u la k'a ɲɛf'u ye walasa an yɛrɛ bɛ se k'an ka Croix-Rouge malienne dɛmɛ cogo di nin ye Mali ta de ye a ɲɔgɔnna bɛ yɔrɔ wɛrɛw la mais Mali ta de ye nin wa n'i y'a lajɛ Croix-Rouge ni partenaires bɛɛ la ONG bɛɛ la vraiment olu de bɛ Mali fan bɛɛ an bɛ se k'a fɔ k'u sont constants olu de b'u ka baara kɛla o baara sira kelen in kan u m'u bolo jigin depuis gɛlɛya nana depuis gɛlɛya in mana fana depuis 1965 fo sisan u bɛ ka continuer o sira kelen kan donc an b'an profiter k'o fo o yɔrɔ in fana la n'u bɛ baara o baara kɛ u bɛ baara ninnu kɛ ni anw ka hukumu kɔnɔna ye an ka service dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma direction nationale du développement social olu de chargelen don kosɛbɛ an ka action humanitaire la donc fɛn o fɛn bɛ yen o ni Croix-Rouge bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra farikolo ta ye o a kɛra musaka bɔ ye o a kɛra hakilina di o an n'u bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an mago bɛ ka dɛmɛ ɲini ka bɔ kɔkan fana an b'o dɛmɛ fana ɲini an bɛ se ka fɛn fɛn k'u ye jamana bɛ k'u se kɛ mais olu fana bɛ jamana dɛmɛ n'a ka baara la donc u tɛ se ka baara kɛ ko anw bolo ma don a la. ni tun ye Abdoulaye Keita ministre dɔ min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ni bunadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ o ministre tɔgɔ la ale tun bɛ kɛnɛ kan Croix-Rouge malien ka kɛnɛ kan kuma tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ wulikajɔ min nɔfɛ n'i y'a bɛrɛ le fɛrɛ dɛmɛ donni don ka ɲɛsin gɛlɛyaba tɔw ma an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka tila u ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye seli hukumu kɔnɔ ni seli tɛmɛna tile 5 bɔɲanko furubacaw seli tɛmɛnen kɔfɛ baaraw daminɛna ntɛnɛn don yalima o baara daminɛw a kɛra cogo di baara yɔrɔ la i n'a fɔ a laɲinina cogo min na jamana fɛ Segu Jara hydraulique o ɲɛmaya ale olu ye baara daminɛ cogo la ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Commandant kɔnɔ an ye baaraw ta depuis 7h 7h20 personne olu bɛɛ nana an ye baaraw daminɛ cogo la nisɔndiya kɔni kɔnɔna la ani bonya kɔnɔ ani karama ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ baara in bɛ se ka sabati an bolo cogo min na ka sanga ni u bɛ cɛsiri min na. Ni tun ye Segu Jara hydraulique olu ye baara daminɛ cogo min na nin hukumu kelen in kɔnɔna na faso ka fara ɲɔgɔn kan baara hukumu kɔnɔna na ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kunnafoni bɛ cari cogo minnu na o baarakɛyɔrɔ fana na dusujire ka fara Ibrahim Traoré ka baara in daminɛ cogo min olu yɛrɛ b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Baara daminɛna normalement sɔgɔmada in na an ka baara ye ka jateminɛ kɛ jamana kunnafoniko la ka kunnafoni fɛn fɛn dira jamana kɔnɔ ka taa Mali Bamakɔ yan ka taa bila Kidal ka taa fo an bɛ debi mun fɔra jamana gouvernement ye baara jumɛn kɛ service public ye baara jumɛn kɛ an ka baara ye k'o fara ɲɔgɔn kan et puis baara min don baara telimanw de don donc o de la an bɛ na joona. reprise donc an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an y'an daminɛ ni foliw bɛɛ nisɔndiyalen don ka d'a kan baara de ko de don surtout que an yɛrɛ kan ka min yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ kɛ n'o ye bulletin ye depuis surɔ an y'an k'o kan que journée daminɛna ka ɲɛ. ne tun ye dusujire ka fara Ibrahim Traoré ni tiɲɛlu kan ye a ko senfɛ INPS Modibo Daɲɔ baaraw kɛra cogo min ale yɛrɛ kuma min fɔ o ko senfɛ an ka lamɛn. mais sɔgɔmada in na alhamdulilayi an farala ɲɔgɔn na cogoya min na an bɛɛ bɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan baarakɛla bɛɛ bɛ kan ka na o laadala tile an bɛ Ala fo ka barikada ka kɔrɔ baara tɛ caya ɲɔgɔn kan yan nɔ an ka kunnaja y'o ye et puis n ka baarakɛlaw jɛɲɔgɔnw u ka cɛsiri kɔnɔna la instance tɛ an bara yan nɔ mais ni dossier fɛn fɛn nana bi Ala barika la ne ni n jɛɲɔgɔn an bɛ tila a dossier o exploiteli la donc o tɛ kɛ souci ba ye parce que gɛlɛyaba tɛ. ni tun ye Modibo Daɲɔ ni tun ale kan ye INPS kɔnɔna na kuma tɛ dɔwɛrɛ ye baaraw daminɛni
ani baro be ka daminɛ ni fanga minnu ye da sira nin bɛrɛ yɛlɛma an bɛ dugawu kɛ minnu tun kɛra sɛgɛnlafiɲɛbɔ la bara a bɛ ka ta cogo minnu na ɲɛta sabatili ka ɲɛsi jamana ma ala k'o hakilaw ni ka a bila o sira kan n'an bɔra ye sini ye marisi kalo tile 26 ye n'o bɛ wele ko 26 marisi kabini san 1991 san General Musa Tarawele ala ma hinɛna na ale ka fanga fu sirila o dan na bɛɛ jɛ fanga o seginna ka dan ka jamana kɔnɔ na o min kɛra n'u b'a wele ko démocratie yalima démocratie a kɛra nafa sababu ye wa démocratie yɛrɛ a kɛra kɛcogo de Ismaël Fane fara ɲɔgɔn bɛɛ wele ko mouvement jamana kanu o kuma lasela y'ale Ismaël Fane démocratie yɛrɛ dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko nafa t'a la dɔw ko k'a nafa bonyana Ismaël Fane e hakilila mun ye o ko la ni ye bɛɛ faga ta k'a jateminɛ n'an b'a wele ko démocratie nafaba de yera a la pour que démocratie ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko in ka se ka faamu mɔgɔw b'a fɔ ko démocratie nana mɔgɔw kɛ zon ye démocratie nana tiɲɛniw kɛ démocratie ye nin kɛ i bɛ démocratie ye jamana o jamana kan n'a faamuyara démocratie a bɛ jamana basigi de jamana bɛɛ n'a ka démocratie de don faransi ka constitution de b'anw bolo n'o y'u ka jamana ka sariya sɛbɛn ye an y'o de ta k'o don an ka jamana taabolo kɔnɔ or démocratie halisa a ka se ka sabati ka jamana kɔnɔ fo i ka bɛrɛbɛn k'a bɛn i yɛrɛ ka jamana taabolo de ma tant que i ka jamana réalité ni démocratie ma taa ni o sira ye a bɛ gɛlɛya a ka se ka ɲa i ka jamana kɔnɔ et puis mɔgɔw b'a la k'a fɔ ko duma fɛn b'a sɔrɔ démocratie la fɛn b'a sɔrɔ la démocratie la ka radio sow caya mɔgɔw bɛ se k'u ka kumakanw kɛ radio la tɔɔrɔ minnu b'u kan k'olu ɲɛfɔ radio la démocratie ye avantage dɔw ye démocratie kɛra sababuya ye ka siraw bɔ jamana kɔnɔ ni dun ye Mali lajɛ Mali ye jula jamana de an bɛ taa sanni de kɛ an bɛ feerew de kɛ an bɛ bɔ de halisa o accès ka se ka nɔgɔya fo sira de ka se ka k'i ka jamana kɔnɔ démocratie kɛra sababuya ye an ye sira caman sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ an ye pont sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ démocratie kɛra sababuya ye ekɔlisow cayara ko togoda kelen o togoda kelen ko ekɔliso kelen o sɔrɔla démocratie de fɛ kuma bɛ yɔrɔ jumɛn sisan mɔgɔ minnu bɛ bila place min na k'u k'o baara kɛ olu bɛ taa o jogo kolon min kɛ o baarakɛyɔrɔ kɔnɔna la o turu bɛ ta k'a da ko démocratie de nana n'o ye démocratie t'o yɛrɛ o ye adamaden jogo de sinon démocratie bɛ jamana minnu na n'i y'a ye k'a fɔ olu sera ka yiriwa dɔwɛrɛ tɛ o u bɛ sariya de bato an ko de ko k'a bɛɛ kɛ an yɛrɛ sago la ni adamaden tora a yɛrɛ sago la sariya tɛ bato a fɛ o ye tiɲɛni de o jamana kɔnɔ o de nana ni an ka démocratie lafule sinon démocratie ɲɔgɔn ko ɲuman tɛ yen n ko démocratie de kɛra sababuya ye faama minnu b'an kunna bi n ko démocratie de olu permettait droit de l'homme minnu bɛ yen n'u y'a kalan kɛ droit de l'homme olu permettait k'a fɔ basigi ka se ka na hali olu yɛrɛ ka caserne kɔnɔna la démocratie de o fanga de olu fana ma an bɛ mun fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka démocratie taabolo faamu démocratie réalité kana ka bɛn i ka jamana ka tabiya de ma jamana bɛɛ n'a ka démocratie de don sinon États-Unis mun filɛ nin k'an b'a kɛ démocratie jamana ye États-Unis ɲɔgɔn baribari jamana tɛ yen États-Unis ka constitution b'a bolo mais a taara jamana wɛrɛ ka constitution violer fo ka taa o président minɛ ka t'o juge a fɛ mun y'o kɛ parce que fanga min b'a la u ye baara de kɛ k'u yɛrɛ kɔgɔ a bɛ fɔ ko États-Unis olu de bɛ se k'u da don diɲɛ bɛɛ ka ko la mais i b'a ye k'a fɔ diɲɛmɔgɔ tɛ se k'u da don olu ka ko la mun y'o kɛ parce que u ye baara de kɛ ka sɛbɛn kɛ an fana b'an ɲɛsin baara de ma k'an ka démocratie k'o bɛn ni an yɛrɛ ka jamana ka tabiyaw ye an bɛ se ka démocratie nafa ye mais démocratie nafa jamanadenw t'a sɔrɔ cogoya si n'a y'a sɔrɔ n'an tɛ sariya bonya président élila démocratiquement a ye coup d'état k'a la a ka mana ma ban an ma jɛn n'a ye kiiri tigilamɔgɔw de bɛ se ka fu siri o la an ka nin de don an ka jamana loi la sariya ka boli an bɛɛ ka boli cogo la tant que n'an m'o kɛ an bɛ lafiya mun ɲini an t'a sɔrɔ ni fanga donna kiiri la walahi an bɛɛ bɛ lafiya mɔgɔw de ni bɔra 91 su de bɔra olu ka saya crise min filɛ nin ni M5 RFP nana a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ n'o fana kɛra ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri transition président n'o b'an kunna bi Assimi Goïta ni M5 ka wuli ka jɔ kun tɛ olu kun tɛna fanga la parce que u kun tɛna wuli u yɛrɛ ma ka taa président nɔfɛ que civil dɔw de wulila ka a kɛlɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ démocratie de fana ye o sariya latigɛ civil ye ko ni jamana ɲɛmɔgɔ min b'i kunna n'a ka jamana mara n'a tɛ ka i kun minɛ k'i ka dusumakasa dɔ bɛ se ka kɛ bɔli ye o de nana ni fanga yɛlɛmani tant que sariya ma bato Mali kɔnɔ an bɛ démocratie min ɲini an t'a sɔrɔ wa an balima minnu na an teriw ni minnu fana tɛna 91 in na o ni minnu fana ni banana fo ka dɔw ka maaya yɛrɛ tiɲɛ olu ka mémoire kana ka yira an denw n'a mɔdenw na o k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de kɛra o de y'a to an nana an yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ bi an tɛ ɲinɛ M5 victimes fana kɔ minnu tɛ yan na
ka duwawu kɛ ala ka ɲin'u la minnu fana joginna ka duwawu kɛ ala ka kɛnɛya sabati ye hali bi bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko démocratie nafa de b'a la n'a faamuyara fɛn caman bɛ o bɛ bɔ yen démocratie ye ko ɲumanba de jamana kɔnɔ wa jamana o jamana n'a démocratie ma kɛ n'a yɛrɛ ka jamana tabiya ye o jamana t'a avancé démocratie bɛ Chine démocratie bɛ Corée du Nord démocratie bɛ Russie démocratie bɛ diɲɛ dugu bɛɛ la an b'a fɔ maa minnu tora a ko senfɛ hakilina mun nana a kɔnɔna la an ka se ka o réaliser an ka jamana kɔnɔna la ni tun ye Ismail Fane mouvement jamana kanu o kuma lasela don kuma tɛ dɔwɛrɛ ye mars kalo tile 26 n'o ye sini ye don yɛrɛ bɛ bɛn don min ma ni kɔrɔ min b'a la da sera nin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye bɛjɛ fanga yɛrɛ nani ye ka fɛn min fɔ jamana ɲɛta ala k'u sabati o kama sini o ye mars kalo tile 26 ye o ye 26 mars ye don min y'a sɔrɔ n'a kɛra ne ka wulikajɔ kɛ ka Musa Tarawele ka fanga ka dansigi ale la o don n'a sera a don tasibulaw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ o kama sini ti baara sini somenen don an tɛna ye kɛnɛ ka sini an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta hali bi an ka jamana kɔnɔ na ala k'u sabati n'an bɔra ye Joyila ka den dɔ n'a bɛ bɔ Joyila n'a sigilen bɛ Gana jamana kan maliden minnu bɛ Gana jamana kɔnɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu o ɲɛma dɔ don n'i y'a sɔrɔ a wele ko Isa Mohamed Kulubali ni bɛlɛle kama ko Osama a bɛ bɔ Joyila duwa kɔrɔ ale mara kɔnɔ na donc a y'u ka dugu ye n'a hakili b'a la Joyila commandant ala ka lajarabi sera ale ma n'i y'a sɔrɔ ale minɛna février kalo tile 14 a tun ye wulikajɔw kɛ ne ka welew bila ka dugawu ɲini k'a fɔ ko bɛlɛle ka faraw kan u ka commandant bɛ se ka ye cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ commandant yira ale yɛrɛ tun bɛ Saudiya la a taara umra la a y'a yira na k'a fɔ k'a ka dugawu bɛlɛle kɛra ka ɲɛsin commandant bɛ se ka segin cogo min na i n'a fɔ a tun y'a fɔ cogo min na n'ala y'o dugawu minɛ an b'a la k'a fɔ sele hukumu kɔnɔna na a y'a ka dugawu kɛ o kɔfɛ ka tila k'a fɔ hali bi commandant ye bilali min kɛ k'a bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada Isa Mohamed Kulubali bɛlɛle kama Osama ka bɔ Joyila wa kɔrɔ tɔn n'a sigilen bɛ Gana jamana kɔnɔ na sele hukumu kɔnɔna la Isa Mohamed Kulubali mun bɛ fɛ ka fɔ an bɛ samɛ foli kɛ tilamɛw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnyara an ka région n'o ye Joyila région Joyila cercle Joyila arrondissement ani commune de Wakɔrɔ cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba ka Alahu subahanahu wa taala deli ala ka san caman sunkalo seli yira na k'a yira sitigi n'a nafolotigi la ala ka san hɛrɛw caya ala k'an kisi an yɛrɛkun tɔɔrɔ ani niyɔrɔw tɔɔrɔ ma ala ka bɔda ɲuman kan ye ala ka hinɛ an ka bamaatɔw la ala k'u dayɔrɔ suma minnu ka kɛnɛ ala ka kɛnɛya jidi ala ka nafolo nɔgɔya den tɛ minnu bolo ala ka den di olu ma an bɛna ko gɛlɛma n'a nɔgɔma Alahu subahanahu wa taala ni an yɛrɛ de b'a dɔn ani ala cɛ ala ma bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka basigi don an ka région n'an ka jamana kɔnɔ ka tila ka foli kɛ ka Alahu subahanahu wa taala barikada an ka préfet minnu kɛnɛpera maajuguw fɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barikada an ye wele min kɛ wele jaabira an ye wele kɛ k'a ka d'an ye ala ka na ni bɔda ye a ka segin ka na a ka denbaya la ka na seli kɛ Alahu subahanahu wa taala y'o wele jaabi an b'an tigi Alahu subahanahu wa taala barikada a ka ɲuman ani a ka kɔfilɛli la a ka jɔnw na ka tila ka maa arajo minnu y'a kunnafoniw jɛnsɛn bɛɛ y'a mɛn bɛɛ y'i ka dugawu fara anw taw kan Alahu subahanahu wa taala sɔnna ka jaabi ka dugawu kɛ hali bi ala ka sutura d'anw ma lakana ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka bɔda di an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ salamu alaikum wa rahmatulahi wa taala wa barakatu ni tun ye Isa Mohamed Kulubali ni bɛlɛle kama ko Osama ni Joyila ka den do n'a sigilen bɛ Gana jamana kɔnɔ na bi wulikajɔ minnu bɛ sen na ni ye laɲini kɛ ni laɲini sabatira kan ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka ala waleɲuman dɔn k'o ye wulikajɔ in kunba de a ye dugawu minnu kɛ ala ka dugawu bɛlɛjɛlen minɛ yarabi ala commandant min nane filɛ ala ka kisi ni ɲɔgɔnɛ kasara ma k'an kisi ni walaju kɛba ninnu ka wulikajɔw ma n'an bɔra Buguni ale mara kɔnɔ na yan folila ale cercle kɔnɔ la Kalana mara la yɔrɔ min na wele ko Bɛrɛbɔgɔla olu ka dugu kɔnɔ na min y'u kɛ denmisɛn dɔ ye ale yɛrɛ b'a ka sɔmɔsɔn foli k'a ni Bɛrɛbɔgɔla gatigi o ka ci ka se k'o lase jiko gɛlɛya min b'u kan a b'a tɔgɔ na jɛn fɔ ye k'a ka sɛmɛtɛmɛ foli kɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dramani Asidibe ka bɔ Bɛrɛbɔgɔla min Kalana mara fɛ Wasolo ka sɛmɛsɛmɛ foli lɛsi maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman lɔn ala k'an ka seli cɛya ala k'an ka san hɛrɛ cɛya gɛrɛ ko masumako ala k'an kisi a ma ala ka jamana basigi fitina jugu fɛn fɛn jamana kɔnɔ ala ka jisuma k'a forali ala ka fanga basigi k'a fanga sinsin ka foli ta k'a ɲɛsin radio oxygène baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'a bila Kulubali fo dantɛ foli min na i ka kunnafoni sira jɛlen de don i b'a ta sun kɔrɔ wallahi ablaye i bɛ kunnafoni fɛn fɛn di tiɲɛ de don mais ala ka i mɛn an kɔrɔ cikan de don ka bɔ Bɛrɛbɔgɔla mɔgɔkɔrɔba yɔrɔ ka ɲɛsin Mali faama ma Asimina la jamakulu Bɛrɛbɔgɔla mɔgɔba ko ji t'a i bolo k'ali selon wallahi Bɛrɛbɔgɔla ka ɲi jiko gɛrɛngɛrɛn na ko ka pɔnpe kelen ɲini a ye ou bien ka château kelen ɲini a ye hali n'an ka fila sɔrɔ o bɛ diya an ye ji t'an bolo dɛ ji to muso bolo ji wallahi ji t'an bolo an bɛ deli ala ni kira kama
ayana jiko ɲaɲini ana école sugu laɲini kɛ caman ɲabolo ro nka ji ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ bɛrɛbɔla ka wotin bɛrɛbɔla bɔgɔba ko ani bɛrɛbɔla ka den bɛɛ lajɛlen ka ɲa an ma ala ni kira kama ka pɔnpe kelen ɲini ka d'a ma ou bien ka château kelen ɲini ka d'a ma hali n'an ka fila sɔrɔ o bɛ diya an ye an bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo hakɛto kuma kan ni bila la min na o bɛ yafama denmisɛnnin kuma ala ka jamana basigi ala ka bɛn ani kelenya ala ka nati jamana kɔnɔ ala ka fanga sinsin asimina la jamakulu bɛɛ lajɛlen bolo ka foli kɛ mɔgɔ kuma ni siribe tɔgɔ la kan na mara mɔgɔ bolo bi k'a fo ni an ka cɛkɔrɔba ye ala ka laɲini sabati ni tun ye Daraban na Asidibe ka bɔ yanfolila kalana mara kɔnɔ na bɛrɛbɔlakaw fɛ yen a fɔra cogo min na jiko ka se ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ji sɔnuma ka se k'a ka selimafoliw tugu la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati n'an bɔra ye Abdramani Kɔnta n'ale Nakiri Alimami o denkɛ ye n'o ye Zubairu Kɔnta ye Abdramani yɛrɛ n'a sigilen bɛ Bamakɔ Yirimajɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka musokɔrɔba o tun bɛ tali kɛ ala ma hinɛ na Funɛ Kumare ko Masa Jalabali ka wele sera ale ma a fatura ale yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba fɛ n'o ye Zubairu Kɔnta ye Nakiri a fatuli o dugusajɛ kari Funɛ tarani ka taa da a dayɔrɔ laban na balimaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jɛɲɔgɔn fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ yɔrɔnin ka na musokɔrɔba ka sangako la k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo Abdramani Kɔnta kɛ ciw ye k'o kɔfɛ Alimami Zubairu yɛrɛ n'o y'a ka cɛkɔrɔba ye ka fara a denw kan u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn u bɛna sarakaba bɔ musokɔrɔba ye sarakaba min n'o bɛna kɛ jumadon sinikɛnɛ juma yɛrɛ sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 7 waati la u bɛ soli ka daminɛ ka kuranɛkalanw kɛ musokɔrɔba ye Nakiri kɔnɔna na o min bɛna kɛ ka dafɛla bɛɛ lajɛlen wele o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ne ka dugawu ka musokɔrɔba ye o baaraw bɛna k'u fɛ ni ala sɔnna ma jumadon a bɛ daminɛ sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 waati la ka taa kun cɛ nɛgɛ kaɲɛ 11 waati la ka kuranɛw kala ka dugawu kɛ musokɔrɔbaw ni alisalama fure bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka jamana yɛrɛ n'u bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ dugawu y'u fɛ a bɛna kɛ Nakiri an bɛ dugawu kɛ Alimami yɛrɛ ka denbaya la n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Zubairu Kɔnta la a n'a denw u bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma jumadon ka se ka nin baara in sigi sen kan an bɛ dugawu dɔn ka musokɔrɔba yan kɔ kiti mana ala kɔnɔ n'a bɛ taa jama ala kɔnɔ ala kan yɛrɛ ɲɛni k'an da don kɔnɔ n'an bɔra ye i b'a mɛn maaw da ko barawutu ye mun ye an ɲininkali kɛ Elhadji Sɛki Mama Komo barawutu ye mun ye an ka lamɛn abula ye ɲininkali ba kɛ bi de barawutu ala tɔgɔba de don isimila zam de don n'i bɛ nin dɔn i ka diɲɛ ni i ka lahara ɲɛna mɛ kuma dɔ la dɔɔni ye fɛn dɔ de i b'a di dɔ ma a bɛ miliyari sɔrɔ a la i b'a di dɔ ma a bɛ miliyɔn sɔrɔ a la i b'a di dɔ ma a bɛ 500 sɔrɔ a la o ye ale garisigi sɔn cogo ye ala fɛ n'o tɛ maa kɔni tɛ barawutu dɔn ko i ka kɛ faden sago ye o tɛ se ka kɛ fiyewu barawutu ye isimila zamu ba di Seku Sala ninnu de kun bɛ nin dɔn kosɛbɛ n'i y'a mɛn barawutu alifatiya ginew de don barawutu n'i b'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ dɛsɛ ko min na komi ala m'a sɔn ka ko bɛɛ lajɛlen dafa maa kelen alikamalu lillahi hali kiraw dɔ de ɲɛna o bolo dɔ ma ɲɛ o bolo mɛ n'i bɛ barawutu dɔn walahi i b'i tile kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye barawutu di alifatiya ani barawutu mɛlɛkɛ tɔgɔ a wuraniya tɔgɔ a n'a jinɛ tɔgɔ o ni alifatiya ni ne bɛ baara kɛ billahi lazi la ilaha illa huwa ne bɛ ko kɛ a ka bon hakili ma n bɛ min f'i ye barawutu ye simula ajamu de ye a tɛ kɛɲɛ ko la barawutu n'an b'a kan an bɛ min ɲini a bɛ sɔrɔ barawutu ni maa min t'a dɔn a bɛ se k'o bɔgɔ dilan cogo di ni min t'a dɔn wele ka sa dɔnbaw ma n'a ma deli k'a f'i ye ko n'a ka mɔriya cogoya ginjɔ alimami ladege de ka di ye Seku Sala sufiya dama ninnu sabula an y'a ye oro hinɛ ni makari de don o ɲɔgɔn caman bɛ diɲɛ kɔnɔ ni maa min wulila ka se oro ma hali n'i tɛ karamɔgɔ ye n'a dilala ye i b'i tile kɛ o cɛfarin caman tɛmɛna o tɛ foyi dɔn mɛ u ka karamɔgɔw bɛ yen n'u sera u ka karamɔgɔw ma u b'u bilasira n ko maa dɔw bɛ to k'a fɔ ko dɔnni banna fo ka diɲɛ wuli dɔnni tɛ ban hali sini i bɛ cɛfarin dɔ ye dɔnni tɛ se ka ban ka ala tɔgɔ to an bolo ni mɔgɔ min ko k'o si tɛ k'a bɛ na e yɛrɛ yɔrɔ la barawutuko la a bɛ sɔrɔ cogo di anw ka taabolo dɔnni an b'a fɔ bɛɛ n'i taa yɔrɔ dɔn ni min sera anw yɛrɛ ma balimaya ni sinjiya la wallahi n'a dɔ barawutu ye ala tɔgɔ min ye siga foyi t'o la nimisa tɛ bɔ a la fiyewu n'i ye barawutu baara i filanw bɛ boli ka min ɲini i sigilen b'a sɔrɔ furu maa gɛlɛya cogo cogo a b'o kɛ faamaya pilasi ko ala de ka bon n bɛ taa taama yɔrɔ la sira datugulen don a b'o kɛ ala tɔgɔ de don dɛ ne yɛrɛ ma fɛn ye ko barawutu k'a tɛ se ka min kɛ ni mɔgɔ min ko na k'a kɛ ou bien n'i b'a ɲɛɲini ne ka limɔrɔ 73 22 22 0D 73 22 02 o ye ne ka limɔrɔ ye ne bɛ maliyɛnden bɛɛ ka bila la ala k'an kɛ tiɲɛ baarakɛlaw ye Sɛki Mama Komo ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na barawutu
an bɛ dugawu kɛ ala ka nafa ni a barika ye n'an bɔra ye o ye ne talen jamana kokana na o mu danbele mun bɛ bolo bi fɛn min y'an ka jamana kɔkan kunnafoniw ye an b'a daminɛ ni Burkina Faso ale jamana ye seereya dɔw k'a fɔ la min bɔra dɔgɔfurancɛ ale kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina sɔrɔlasiw n'u dɛmɛbaga n'o o ye VDP ko o maa 20 ɲɔgɔn ko olu kɔni bɔnɛna u ni na binganiya wale dɔ senfɛ min kɛra Bagad fɛn min Burkina ale camancɛ yanfan n'a kaɲakanfan ni ɲɔgɔn cɛla la nka jirala k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ caman kɔni ko bɛ Burkina lakana tigilamɔgɔw kɔni fɛ walasa ka se ka fu siri bingana wale tigilamɔgɔw olu ka baara la ka ɲɛsin fɛn min dugudenw ani ka fara lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kan a jirala k'a fɔ ko bɛ don min na ko bi ko wulikajɔba kɔni ko o kɔni bɛ sen na o kɔfɛ kɔlɔmbikaw fɛ yen nɔ ma 66 ɲɔgɔn a hɛkolu de ni kɔni tora fɛn min sɔrɔlasilakaw ka pankuru dɔ kɔni min ye kasara kɔni sɔrɔ tɛnɛndon a jirala k'a fɔ ko ma caman fɛnɛ kɔni ko olu kɔni jogina ko ni pankuru yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ n'o ye sɔrɔlasilakaw ka pankuru kɔni ye ko maa 100 ani maa 25 k'olu de tun bɛ pankuru yɛrɛ ale kɔni kɔnɔ nka fɛn min sɔrɔlasi ɲɛmaa ka y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na kun min y'a to fɛn min pankuru kofɔlen kɔni a ye kasara kɔni sɔrɔ kasɛra sababuya kɔni ye ni ma 60 kɔni ko olu kɔni bɔnɛna u ni na ani maa caman yɛrɛ fɛnɛ kɔni ko n'olu jogina kɔlɔmbikaw kɔni fɛ ali bi fɛ wulikajɔ kɔni bɛ sen na sɔrɔlasi ɲɛma ale kɔni k'a fɔ la o kɔfɛ Iran ni Israel ka fara États-Unis jamana kɔni kan olu ka mugujugu fili kɔni na ɲɔgɔn kɔni kan fɛn min États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump ye ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye tile 2 ko bɛ Iran kɔni bolo fɛn min ye kɔgɔji sira min kɔni bɛ yen ne tajuw bɛ tɛmɛ a kan ko a ka a dayɛlɛ kunungo a bɔra k'a jira k'a fɔ ko tile 5 kɔni farala a kɔni kan bɛ don min na i ko bi nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔni mugujugu filiw kɔni bɛ sɔn fan fila bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛla kɔni na fɛn min Israel ka fara Iran kɔni kan États-Unis fɛnɛ b'i sɔn mugujugu fili kɔni fɛ nka Donald Trump k'a fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kuma ɲɔgɔnya ko o b'o ni Iran marabagaw kɔni ɲɔgɔn cɛ nka Iran y'a jira k'a fɔ ko o kɔni tɛ tiɲɛ ye an bɛ don min na i ko bi ko kuma ɲɔgɔnya foyi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mugujugu filiw kɔni bɛɛ lajɛlen b'i sɔn fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ o kɔfɛ Senegal jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye ale ye taama fɔlɔ kɔni kɛ fɛn min y'a ka jamanakuntigiya taama fɔlɔ kɛ o siratigɛ la sa a y'a jira k'a fɔ ko a ka taama in kɔni kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye jamana ka kelenya ni bɛn ni basigi ka se ka o sabati cogo min na a y'i kunda Espagne jamana kɔni kan ka taa kuma ni Espagne ale kɔni masakɛ kɔni ye a y'a jira k'a fɔ Espagne marabagaw n'u ani a masakɛ u ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔni senfɛ sa n'u ye ɲɔgɔn ye o kuma ɲɔgɔnyaw bɛna boli jumɛn kan baara ɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin Senegal jamana ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a kunba kɔni o ye ani bɛn ni kɛlɛ ni basigi ni sabatili bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min an bɛ dugawu don kɛ bɛn ni basigi ala ka sabati diɲɛ jamana ale kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an kun ye min sɔrɔ nin kun ye olu dɔ ye an tɛ mu danbele kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se jan jamana wale ma ala ka basi barabara ni ko sabati ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini ni ala sɔnna ma o ye mars kalo tile 26 ye sini somene don sini an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka ni ala sɔnna ma juma don Mohamed Samake ni Sira Siribe olu ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani ka se ka kunnafoni di aw ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni nin dɛnɛn don ala k'o fara n'aw si kan bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni nin dɛnɛn don ala k'o fara n'aw si kan bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni nin dɛnɛn don ala k'o fara n'aw si kan bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni nin dɛnɛn don ala k'o fara n'aw si kan bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni nin dɛnɛn don ala k'o fara n'aw si kan